kosɛbɛ 2006 2008 2014 2016 2018 ani 2022 Afrique kɔnɔ muso wɛrɛ tɛ yen n'anw tɛ yan. Bura nin tɛ i 18 yan i 16 la Mali kɛra champion fana la 7 fois consécutif awɔ an ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada de ye mais il faut remercier i bɛ mɔgɔ fo a bɛ mɔgɔ fo a kan ka cɛn de fo Amani Niang vraiment tiɲɛ don ka bɔsiya développer denmisɛnnin kunda kosɛbɛ a base Amani Niang de y'a base sigi Mali kɔnɔ non o tiɲɛ donc ni mun ye mun kɛ o ka fɔ don min na ni min bɛ kɛ don min na o ka fɔ ka na ni idée ye ka bura ka basket ka a vulgariser ka cɛri région ni ali cercle la a yiri bɔra ale de la Amani Niang awɔ a ka première conférence an de taara kɛnɛ kan a kɛra conférence yɛrɛ ye Kayi o don an taara terrain la kosɛbɛ terrain mun bɛ boli ka bɔ Bamakɔ fo Kayi u ka continuer ni ne bura u ka to ka taa an ka cercle ali arrondissement u ka to ka taa a ye bura baara fana kuncɛlen distinction individuelle la bura meilleure tripointeuse a kɛra malienne Bajara Doumbia meilleure marqueuse bura Maimouna Aïdara MVP ni formé Asuku de la Asuku Jésus do awɔ a b'a yɛrɛ k'a fɔ an fana an bɛ baara la koyi MVP donc nin ye a baaraw kɛcogo ye donc match de classement kɔnɔna sa cɛw olu fan fɛ Algérie ale ni Benin ɲɔgɔn sɔrɔ Algérie se b'a sɔrɔ 96 Benin ka 54 Sénégal ale ni Guinée Conakry Sénégal se b'a sɔrɔ 66 Guinée ka 53 donc cɛw fan fɛ sa Angola ale ni Madagascar olu ɲɔgɔn sɔrɔ Angola se b'a sɔrɔ pour 53 Angola ka Madagascar ka 37 donc Afrobasket I18 cɛw ani muso min baara bala ka kɛ Madagascar ni waati na pour baara kuncɛ cogo na Mali champion d'Afrique ye cɛw la Angola awɔ olu se b'a sɔrɔ Madagascar kan n'an bɔra yen an bɛ na an yɛrɛ fɛ Bamakɔ bura an bɛ taa fɛn min ye Fédération Malienne de handball an bɛ don ale fɛnɛ kɔnɔna nin waati na o fɛnɛ